Malikura laminikela wanga foli bawe ni wakati na Malikura sigira kabi Washington DC ambe studio worona korona la au klube ani au nyebe mudibu dambele kumakana kabi Washington DC ambalma o amba fauma au danse kene korona la Malikura ka bikbaria akumaba abena buli ninde kan nafo au rebeseka siga kan chugamna amena kuma Niger jamanaka kibaria laba munumbe angala sigide kabi nyame Mamoud Kaba alebena nyafoli kanyana wakati muna Algérie jamana keleno ka wulika joke ka foko ale felate ka foko sarla sulakaw ko oludu kanga larawuli walma ka taga fanga ke pour que Bazoum alebse ka sege chugamna ube kuma nyogo fena ni konya ina ukofe ambesro ka taga farafina wurudu yanfan jamana la uka jekulu mumbe ni wafama ko BRICS ni Brazil and Chine uluka la jerembe ni wakati ni na amena kuma ofeneka ukofe ambesro ka sege kana tuguni malikonna la amena kuma farikolo nyanaje kan ambalma wo nunde bina ka anga bi kibaria kuma ba bilbilbawe anika farak kibaria wore fene kan tuguni ambalma wo anya fana jemukan daminela ambe temeni anga jemukan Algérie jamana ale koni be wulika jola ni wakati ni na aka kenema ko ministry fe ni atogo ko Ahmed Attaf yasa sardausu olu sengana do Niger jamana mankambi se ka ban chugo yamna ogumu konna la Mohamed Touré ebe mu kalama konyala Ministry Ahmed Attaf jamanatigi Abdelmajid Tebboune ye ayamuradi ama abeta madame nebi arabadon Nigeria Benin ani Ghana ministre so yo laseli ke bololo sra fe ex-kan no ye Twitter koroy abina lajɛw kɛ Niger gɛlɛyaw kan ana ɲɛnabɔ cogo fɛrɛw kan n'a jɛɲɔgɔnw ye ka bɔ nin jamana ninnu na minnu ye farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔkɔ jɛkulu CEDEAO taw ye ministre so y'o fɔ laɲini ye ka dɛmɛ don politiki ɲɛnabolila min bɛna nin jamana ni maraw bɛɛ kisi ko nin kɔlɔlɔw ma n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko nin gɛlɛya Algérie ka cidenya juru ye cɛsiri ye walima ka ɲini ka diɲɛ jamanaw ka kɛlɛ caman ɲɛnabɔ jamanatigi Tebboune y'a jira août kalo o tile 6nan na ko ale bannen no kosɛbɛ sɔrasi dɔnni sila ka bɔ Niger kɔ kan min a ka fɔ la o bɛ bagabagali tilennen jira Algérie ma fɛɛrɛw tɛna sɔrɔ n'anw tɛ anw de ye haminako fɔlɔ ye a y'o fɔ ka fara kan jamana jabarani ka ɲiningali dɔ senfɛ Algérie ni Niger be dancɛ kilomètre 1000 ɲɔgɔn bɔ jamana minnu ye sɔrasi dɔnni sɔrɔ bi olu be cogo jumɛn na Algérie jamana ɲɛma ye ɲiningali kɛ ka sɔrɔ ka fara kan ko a filɛ Libi ni Siri be yɔrɔ min na alibi ambalmawo ambe temeni anga Algérie konya ani Niger mankam be ni wakati ni na amba kalama ka fɔ aka ca ni dɔgɔkun fila sisan Niger jamana ɲɛmɔgɔ ni oye Mahmoud Bazoum ale ka fanga dafirila sardasulakaw fɛ o wakati kelen fɛnɛ an y'a ye ka fɔ farafina jamana olu ka keleya tɔnba ni oye Union africaine ale fɛnɛ ye Niger jamana ɲangiri ka fɔ ko u ka jɛkulu minnu be ko Niger sentala ka fɔ ko ka sigi normal la ogumu kɔnɔna la Mariam Kuyate ale wulila ka kuma ni an ka sɛgɛsɛgɛlikɛla n'u b'a fama ko Amadou Alpha Sissoko ni ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye u ye mun sɔrɔ an ka lamɛn Mariam Union africaine be ka waleya minnu ta Niger ko la a b'i n'a fɔ fili b'a dɔw bolo parce que a b'i n'a fɔ hali bi farafina ka kuluba ma Sahel gɛlɛya ta ka se a hakɛ la n'u y'o ta ka se a hakɛ la u bɛ k'a fɔ k'u bɛ Niger suspendre min kɛ u t'a kɛ mais suspendre yɛrɛ o yɛrɛ ka dɔgɔ a la parce que n'i y'a lajɛ o b'u ka charte la k'a fɔ ni coup d'état kɛra jamana min na o bɛ retirer ka bɔ u ka instance bɛɛ la donc o y'u ka sariya kolo ye mais sariya kolo ye fɛn dɔ ye ko ye cogo ni ko tiɲɛ ye fɛn dɔ ye américains b'a fɔ min ma ko pragmatisme Ayiwa CEDEAO fɛnɛ hakilina ye k'a ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Niger soldasiw kɛlɛ i ka yetaw ye mun ye o la min ye CEDEAO ka kɛlɛkɛcɛ bilali ka taa Niger o kɔni o ye hakilitanya yɛrɛ baara dan de ye n'u k'u b'a kɛ
i b'a dɔn o la dɔrɔn ko CEDEAO tɛ an ka jamanaw fɛn ye ko bolo wɛrɛ de b'i to kɔfɛ ka piyɔnw digi CEDEAO kɔnɔna na. Fɛn filanan a jamanaden ninnu ani jamana fɛn fɛn bɛ Niger lamini u bɛɛ somɔgɔ ma u bɛɛ bɛ bɔ du kelenw na u bɛɛ ye maa suguya kelenw ye u bɛɛ bɛ kan kelenw fɔ i b'olu bɔ ɲɔgɔn na cogo di k'i bɛ t'olu kɛlɛ. Sabanan ko ka Bazoum segin a nɔ la yalima mɔgɔ b'i to hakilimaya la bi k'a fɔ ko sɔrɔdasiw kɛlen ka fanga dafiri nin cogo la jamanadenw bannen mɔgɔ la k'i b'o segin fanga la a kɔlɔlɔ jɔn bɛ s'a kɔrɔ. Donc ɲininkali min bɛ na o jaabi t'a la u ka u jija u ka jaabi ɲini fɔlɔ ɲininkaliw la yanni u k'u yɛrɛ ma kɔrɔtɔ k'u bɛ taa fɛn kɛ min tɛ bɔ fɛn ɲuman fɛ a tɛ surunya ka bɔ a fɛ. Yaasa nin gɛlɛya ninnu ka se ka ban fɛɛrɛw jumɛn de kan ka ta jamana marabagaw fɛ? A tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo si la fo ka Niger jamana de dɛmɛ mais fo ka Niger jamanadenw de lamɛn k'olu de sen don ko camancɛ la k'olu de fɛla lajɛ k'olu de fɛla sira taama. Donc a tɛ taa min kɔ o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o ye ka sabali waatiw kɔrɔ. Jamana ko tɛ se ka kɛ i b'a fɔ ko langolo k'a fɔ yanni tile fila cɛ yanni dɔgɔkun kelen cɛ aw bɛ fanga di aw b'aw kɔ don o fɛn tɛ. Kuma ɲɔgɔnyaw de bɛ kɛ jamanadenw de bɛ lamɛn jamanadenw yɛrɛ de sen bɛ don ko in kuma ɲɔgɔnya la. An balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye. An b'a kalama k'a fɔ mɔgɔ caman de kɛlen don k'i sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ kɛlɛ ani lakanabaliya sababuya ye. O hukumu kɔnɔna la u ka baɲumankɛtɔn ni o ye Croix Rouge ye ale ye donbolo kɛ mɔgɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila kɛlɛ sababuya la. Mohamed Danyogo ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa kan. Mohamed. Madame Traoré Astan Coulibaly n'ale Croix Rouge ɲɛmaaba ye Mali la ani a cakɛɲɔgɔnw bi tarata dɔ in na u y'u senfa ka se maa minnu n'u y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ kɛlɛ ye n'u tagayɔrɔ bɛnnen don Bamako ma ka taa donbolo ka u di u ma. Traoré Astan Coulibaly. U bɛ se ka sigi ka baaraw kɛ mun bɛ se ka nafa lase u ma u bɔ u bɛ nin gɛlɛya min kɔnɔna na u ka se ka bɔ la sɛnɛfɛn b'o la bagan marafɛn b'o la fɛn caman b'o la hali wari yɛrɛ b'o la an ye 80 millions ɲɔgɔn o bɛ an bolo k'a di mɔgɔ ninnu ma pour que u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ dɔw ta ye minɛn ninnu ye dɔw ta ye wari ye ni an ye nin min kɛ yan sisan ɲɔgɔn bɛ ka kɛ Gawo fana parce que Gawo fana an y'a ye mɔgɔ dɔw bɔra kɔnɔna na ka taa sigi olu fanfɛla la donc dɛmɛ bɛ se olu bɛɛ lajɛlen ma. Ni donbolo ni yɛrɛ o bɛ kɛ kadara min kɔnɔna la o de ye k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'a ɲɛsinnen don baɲumankɛw olu kɔni u ka don ma. Hama Jalo n'ale kɔni y'a ka sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ kɛlɛ ye n'ale kɔni ye maa minnu bɛ Falajɛ garabali la u ka ɲɛmaaba ye ale ka nisɔndiya ani mun dir'u ma a bɛ a da de o la. N'a minaw an n'a ye min bɛ ka di an na ça fait moti raison na kɔni a tɛ foyi dɔn sɛnɛkɛlaw ani bagan mara la bon ni aw n'a ye bagan minaw na ani bagan o de jara an na ka tɛmɛ dan na n b'a aw fo k'a wali ɲuman dɔn ala ka hɛrɛ ta ɲɛ. Ni Falajɛ garabali mɔgɔw bɔra yen maa minnu fana y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ kɛlɛ ye n'olu dagayɔrɔ bɛnnen don centre mobile ma Sogoninko olu fana olu ye fɛn sɔrɔ nin ko in na. Amsatuli n'ale bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na nisɔndiya min b'a la ka ɲɛsin Madame Traoré Astan Coulibaly n'a cakɛɲɔgɔn ka baara ma an ka o lamɛn. Bagan dira an ma wotoro dira an ma ani turto bu kɔgɔ a bɛɛ dira an ma an bɛna bagan mara n'a ye k'an bolo dɛmɛ n'a ye don o don sɔnni o tɛ laban a ye mun d'an ma ala k'a kɛ nafama ye. Hali n'a y'a sɔrɔ bi Croix Rouge ale bɛ se ka donbolo kɛ ani a dɛmɛbaga wɛrɛw Traoré Astan Coulibaly n'a ka maaw kɔni duwawu min b'olu bolo o de ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan u ka cɛ ka bɔ yen cogo min na nin maa ninnu u bɛ se ka segin u ka dugu la. An bɛ duwawu de kɛ dɔrɔn ala ka jamana sumaya bɛɛ ka se ka segin ka t'i sigiyɔrɔ la a man di maa si i ka bɔ i jagoya la i ka bɔ i sigiyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ donc an bɛ duwawu de kɛ ala ka jamana suma mɔgɔ ninnu dɛmɛ min kɛr'u ye a ka k'u nafalan ye
u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ fu u ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na. Hali n'a y'a sɔrɔ bi kɔrɔliji ale bɛ se ka donbolo kɛ ani a dɛmɛbaga wɛrɛw, Tarawele Astan Kulibali n'a ka maaw kɔni duwawu min b'olu bolo o de ye ka fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan u ka cɛ ka bɔ yen cogo min na nin maa ninnu u bɛ se ka sigi u ka dugu la. An balimaw an bɛ tɛmɛ ni an ka duniya kibaruyaw ye nin wagatinin na an bɛ taga Senegal a yirala k'a fɔ u ka diinɛ mɔgɔ dɔ mun tɔgɔ bɔlen don ale ye weleweleda kɛ fanga sinamatɔn ye ni o ye Usman Sonko ko a ka dan sigi a ka murutili la dumuni na. An b'a kalama k'a fɔ nin kɛra sababu ye k'a fɔ ko Sonko a yɛrɛ ka kɛnɛya nin wagatinin na a bɛ kɛnɛyasow la. Ni kɔni ni kumakan ninnu mɛnna a masurunya mɔgɔ dɔw da a yirala k'a fɔ ko Sonko ale kɔni taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔkun tɛmɛnen ka sababuya kɛ murutilen dumuni na a ka avocat ani a ka bɛrɛbɛrɛtɔn olu ka laseli la. O kɔfɛ an bɛ na farajɛla u ka farajɛla jamanaw ka kɛlɛya tɔnba ni a bɛ wele ko Union Européenne. Ale ye weleweleda kɛ kɛrɛnkɛrɛnla ko foroba fanga sariyaw ka bila sen kan bɛɛ sen bɛ se ka don mun na kɛrɛnkɛrɛnla farafina camancɛ jamana la a bɛ fɔ mun ma ko Centrafrique ni an b'a dɔn k'a fɔ u ka jamana ka sigikan ni o ye constitution ale sariya yɛlɛmali mun kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Faustin Archange Touadéra ko a bɛ se k'i kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ a siɲɛ sabanan na jamana ka kubeda min bɛ ale ye yamaruya di k'a fɔ ko a bɛ se k'i kanbɔ ni jamanadenw y'a yira k'a fɔ fo 195 mun b'a yira k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmɔgɔya ale sariya ni a tun bɛ taa san 5 la o yɛlɛmana ka kɛ san 7 ye. Fanga sinamatɔn kɔni ye nin waleya in kɔn o y'a yira k'a fɔ ko nin b'a yira k'a fɔ ko Touadéra a bɛ fɛ ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye a vie u yɛrɛ ka kuma la ni o ye badabada ye. O kɔfɛ an bɛna Amérique jamana la jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o Donald Trump ale kɔni a bɛna taga a yɛrɛ di u ka Georgie fanga ɲɛmɔgɔw ma. Trump ani a nɔfɛmɔgɔ 18 fo jumadenw ka taa nɛgɛ ɲɛ 4 o wagati la ni o 16h ye o de b'u bolo n'a sɔrɔ u bɛna se ka u yɛrɛ lafasa cogoya min na mun ye k'a fɔ ni jalakili mun dalen don u kan k'a fɔ ko u y'a essayer ka Amérique jamana ka jamana ɲɛmɔgɔya o jaabi minnu bɔra ko ka dan sigi olu la. Malika di fembebe malikono Ame pari wante mongo makono Dinyanka di ninyana mabakono Kana sira ambebe blo bakono Limu mali Niye mali fasaye Limu mali Niye mali fasaye Let's go Kuleje kofisa kofista langalo wachilonga kumbalele kumbalele Jeje kuleje kofisa kofista langalo wachilonga kumbalele kumbalele Papa maman ils sont maliens Tata tonton ils sont maliens Soudata Keita et des maliens aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An balimaw Mali kura a bɛ senna nin wagatinin na an ka foli bɛ an filɛbagaw ye ani minnu fana bɛ kan k'a lamɛn an ka page Facebook walima YouTube kan ni o ye VOA Bambara ye. Bamako an bɛ sɔrɔ 102 FM kan Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM Burkina Faso an bɛ sɔrɔ fiɲɛ tulukala 102 ani tomi 4 kan Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ tulukala 99 kan
an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye ni wagati na an bɛ sigi an bɛ to farafina kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnlen la a bɛ fɔ ka kulu ma ko BRICS ni o ye dugu tɔgɔ daminɛ ni Brésil b'a la Russie b'a la Inde Chine ani ka farafina woroduguyanfan jamana kan ni o ye Afrique du Sud olu bɛ lajɛrɛ dɔ la ni wagati na yasa ni jamana minnu bɛ yen n'u yɛrɛ bolo ni fanga bɛrɛ t'u la ko u bɛ se ka kulu kura ani ka hakɛ kura sigi cogoya min na yasa ka se k'u damakɛ Amérique jamana ani farajɛ jamanaw ka kɛlɛya tɔnba n'a bɛ fɔ ma ko Union Européenne Kejatu Traoré e bɛ mun kalama ko la an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ kan ka dɔ de fara BRICS ka denbaya jama kan Afrique du Sud jamana kuntigi Cyril Ramaphosa ka laseliw la tɔndenw bɛɛ lajɛlen bɛnna o kan kaban a ka fɔla ni nisɔndiyaba ye a ye ni laseli ninnu kɛ waati min na o y'a sɔrɔ u tun labɛnnen don ka taa tɔnsigi kɛnɛ sigi n'a ka dunanw ye a ye minnu bisimila a ka jamana kan nin tɔnsigi ko in hukumu kɔnɔna na fo alamisadun nka danatigɛli waleya fosi tɛ fɔlɔ min bɛ a yira k'a fɔ ko tɔndenya kura bɛna na dayɛlɛ jamanaw ye sanni tɔnsigi nin banni cɛla la. We are therefore determined that the BRICS partnership, which has been growing in importance and influence. Pretoria karanga condition ani tabolo munun be yamaruya di ka kɛ tɔnden kura ye ka don BRICS kɔnɔna na lakodɔniya ne ka da kɛnɛ kan duniya jamana 40 ɲɔgɔnna de ye tɔndenya laɲini kɛ BRICS fɛ duniya gun kan nafolomafɛnw tilalen 4 ye tila kelen be kulu min bolola la ka fara duniya mɔgɔ 100 40 ani jatew kan Cuba Nigeria ani Iran jamanaw bɛɛ lajɛlen be tɔndenya de nɔfɛ Chine jamana ne sɔrɔba be ala ye a yira tilennenya la k'a fɔ ko ka tɔndenya kura dayɛlɛ jamana wɛrɛw ye BRICS kan ka baara kɛ yaasa faso jamakulu bɛ se ka da don cogoya minnu na u ka jamana kungobaw la u ni jamana fanga bolow ne ka u ka danatigɛlikanw fɛnɛ ta ka fara fanga tigilamɔgɔw taw kan nka fɛn kelen bɛ n'u kan ka u hakili t'o la o ye farafaraliw ye yaasa ka kulu fitininw sigiliw bali n'i y'a lajɛ BRICS tɔn jamana ninnu bɛɛ lajɛlen sigicogo la duniya gun kan ka jan ɲɔgɔn na nka jamanaw de don minnu ka sɔrɔw bɛ yakubayaliba siraw kan o hukumu kɔnɔna na fana danfara bɛ u ka nafaw hakɛw sɔrɔ cogoyaw ni ɲɔgɔn cɛla la BRICS tɔn jamanaw bɛɛ jɛlen do hakilina kelen na min ye ka lakɛɲɛli baw kɛ sɔrɔ ani politigiw siraw kan duniya gun kan yaasa ka l'Amérique jamana ani nazarala keleya tɔnbaw Union Européenne olu ka fanga dɔgɔya. Regard, we want to collaborate more, to cooperate more with all countries that aspire. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. An bɛ segi an bɛ taga Burkina Faso ni wagati na an bɛna kuma farafina danbe dɔ kan ni o ye sinankunya ye. Sinankunya ale kɔni bɛ siyaw kulu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa a bɛ se ka mankan ani balawu caman lasa o ni ɲɔgɔn cɛ. Bibi na a konya a bɛ di wagati min na ni fɔɲɔgɔnkɔ ani funteni o cayalen don sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O kosɔn Alidu Wedrago ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a konya la. Alidu? Sinankunya ka bon bobo julaso kosɛbɛ ka se ka ko faamu an sera Monseigneur Anselme Titiama Sanu fɛ ale ye alamɔgɔ ye ani a bɛ lɔnko ani kɔrɔlenko lɔn a yɛrɛ ye gafe kɛ sinankunya kan. On était arrivé à des situations de tuerie, de s'entretuer. Wagati dɔ kɛra mɔgɔw benna ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faga kosɛbɛ olu kɛra sababu ye fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw o sigira ka kumakan ta ni ɲɔgɔn ye ka bɛnkan ta ni ɲɔgɔn ye ka layiru ta ni ɲɔgɔn ye ko fɛn o fɛn bi bɔ olu ra o tɛ se tuguni ka bɛn ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faga tugun. Blaise Sanu kin sabanan na ale ye bɔbɔ numu ye soronalikɛla lo kɛlɛ caman na ale fɛ ko caman bɛ yen sinankuw man ɲi ka min kɛ ɲɔgɔn na. Sinankuw tɛ ɲɔgɔn jogi, sinankuw tɛ ɲɔgɔn faga. A ka fɔtara
ni ziranguru filila ɲɔgɔn ma fo lalagari lo ka kɛ ka cɛkɔrɔbaw dari. N'a nana kɛ fana ni e bolo barira e sinankun na i ka ɲi ka min kɛ hali ni dondo lo dondo gbɛ walama sisɛ muso gbɛ ni muso lo i bɛ taa d'a ma k'a yira a la k'a fɔ a kari awa ne donna aw gasira n donna n sinankun gasira awa n bɛna min ɲini aw fɛ a ye sabari a ye yafa ma awa sinankunya yɛrɛ kama i b'a d'a ma sogo. A fɛ gɛlɛya min b'an ka jamana kan sinankunya o bɛ se k'a nɔgɔya ka lafiya di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. A ban yɔrɔ yɛrɛ ye sinankunya ye. Ni filaw bɛ yen ni bɔbɔ ni numu taara ni olu ye mɛnni kɛ o faw n'o baw n'o bɛnbaw fɛ olu ma ɲi ka kojugu kɛ ɲɔgɔn na. Bon siya tɔw bɛɛ ka kan mɔsiw ni samɔgɔw min ni min ye sinankun ye n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ est-ce que kungo baara wa. Bon n'an bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma nin cogo in na an bɛ kɛ cogo di n'an tɛ an ka jamana tɛ ɲɛtaga sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di fana bɛn tɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ. Monsieur Anselme Tichama ta fɔtara ko caman kɛra sinankunya ye mun ɲɛnabɔ. Ko caman kɛra an ye sinankunya lo ta k'a ko nin ɲɛnabɔ komi ɲɛnabɔɲa yɛrɛ tun t'a fɛ. Jamaw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min i n'a fɔ sugu fiyɛ baara sinankunya o bɛ ko caman lo kɛ ka se ka mankan caman mala o ni ɲɔgɔn cɛ. A nafa ka bon quoi. A n'a bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye n'a y'a kɛ ni sinankunya ye dɔrɔn a banna a bɛ tɛmɛ a kan. Nin tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Grumpy Borno et a Grumpy Borno di Grumpy Borno et a mon fils amoureux alalala tu as amoureux alalala mais voilà BHUI Sanjay FM BHUI il faut suivre tout Bambara mais vous Bambara tout la kashui Masaya tanara policia tanara sarmaya tanara totia tanara et a Grumpy Borno et a Grumpy Borno di Grumpy Borno et a. Merci. Thank you so much. Thank you. Grampe i danse kɛnɛ kɔnɔ an ka foli bɛ Grampe ni ale Laginɛ artiste ba ani farafina artiste do an b'a fɔ kosɛbɛ. Ni b'an se an ka bi gɛrɛn kɔnɔna la an bɛna kuma mun de kan o ye denmisɛnninw olu ka delili ni dɔw k'a ma ko ka geribuya kɛ a koɲa bɛ di Abi Traoré ale y'a ka gɛrɛn sigi o de kan bi Abi. Kabiri san 2021 denmisɛnninw ka garibuya kɛlen do fɛn ye min b'a la ka wara Mali jamana kɔnɔ. O denmisɛnninw walima o musow bɛɛ yala bɛɛ da kan walasa ka fɛnw deli o min bɛ se ka gɛlɛyaba lase u ma walima k'a dɔw yɛrɛ bɔnɛ u ɲin na. O de kama bi gɛrɛn sera a ma dɔw ma ani cakɛda minnu sigilen do ni waleya in kɛlɛli kama walasa k'u ka gɛlɛyaw dɔn. Yusuf Bagayogo ale ye cakɛda min sigilen do denmisɛnninw ani du kɔnɔna ɲɛma. Baara kɛ ni jɛkulu caman y'a fɔ o jɛkulu min dɔw ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ denmisɛnnin minnu bɛ garibuya la minnu bɛ bɛɛdaw kan parce que a caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛdaw de kan alors walasa u bɛ bɛɛda ka kun minɛ k'o faamu baara minnu bɛ se ka boloda walasa u bɛ se ka bɔ bɛɛdakan in na parce que bɛɛda in tɛ adamaden ka kɛyɔrɔ ye bɛɛda ye tɛmɛsenyɔrɔ ye mais i jabala man ka kɛ bɛɛda ye donc denmisɛnnin minnu b'o lahala kɔnɔ ani dɔw bɛ jɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma. Danfara jumɛn bɛ kunu garibuya ta cɛ Yusuf Bagayogo. Ko fɔlɔ garibu hinɛ bɛ anw fɛ yan tuma dɔw la i mana dumuni tobi ni i b'a ye kuma caman karamɔgɔ seba fɛnɛ tɛ karamɔgɔ ye k'a bɛ den ninnu bɛɛ balo ale kɔni bɛ dɔnniya d'u ma mais mun ka balo sira i b'a ye k'a fɔ fanga ba ta ale la nin bɛɛ waati ninnu mana se i bɛ denmisɛnninw de ye delili la o ye kɔrɔlenko ye an b'a ye k'a fɔ o ye ka taa waatinin kɛ ka dumuni sɔrɔ ka na mais sisan an b'a ye k'a fɔ dumuni yɛrɛ dɔw yɛrɛ fɛ ko ye ko karamɔgɔ dɔw bɛ yen olu fana b'a fɔ fo den ka nin hakɛ in de sɔrɔ ka na n'a ye e ma don ni o ye soit i bɛ to kɛnɛma ou bien i b'i sigi ni bɔgɔli ye.
an sera garibu karamɔgɔ dɔw ma walasa k'a dɔn munna u b'u ka kalandenw bila ka taa delili kɛ siradaw la u ma sɔn nga garibuden dɔw yɛrɛ sɔnna ka an jaabi Umar Boli an nana mori kalan na n'an kilala kana na an bɛ taa wari ɲini na o la n'an nana fitiri an bɛ saraka taa na sugo an bɛ taa dumuni ɲini ka n'a dun n'an kilala an bɛ taa n daga sunɔgɔ. Likɛlaw fanba bɛ gɛlɛyabaw sɔrɔ i n'a fɔ bingaliw siradala kasaraw ani walejugu wɛrɛw karamɔgɔ Jara ale ye garibu denmisɛn ye. Waati dɔ la an siran dɛ parce que ni bɔra dumuni na sira dɔ bɛ yen ni bɔra sira fɛ kɔni u bɛ to ka ban mɔgɔ ma yɔrɔ dɔ la ni bɔra sira fɛ i kɔni bɛ siran ka bɔ sira waati dɔ la bolimafɛn ne bɛ siran ni yɛrɛ kɔlɔsi gidɔrɔnden la sinon ni mi yɛrɛ kɔlɔsi kɔni mobili bɛ fura o moto hali o donna mobili yɛrɛ la ne sen kan. Denmisɛnnin minnu bɛ ka delili kɛ bɛ ka taga bolo wɛrɛ ta min tɛna maa si to n'an m'an janto u la nin tun ye bi gɛrɛn ye min lasera aw ma Abiba Nango Tarawele fɛ VOA Bambara tɔgɔ la. An balimaw Malikura a bɛ senna hali bi an sera an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ma Siyaka Tarawele ale ka palan kɔnɔna la mun de bɛ bi Siyaka? Mali Senatolonta Fédération ɲɛmayaso kalafiliko kun kan utikalo tile 19 nata don CICB la labɛnniw bɛ senna hali n'a y'a sɔrɔ kumaw caya bɛ barodaw la k'a dɔn ni kala bɛ fili walima a tɛ fili kunasini ntɛnɛ utikalo tile 21 san 2023 Fédération secrétaire général Ibrahima Traoré ka sɛbɛnna a y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ minnu b'a fɛ k'u ni yɔrɔ ta kunnafoni jɛnsɛnni na a don u ka taa u tɔgɔw sɛbɛ Senatolonta Fédération Jabala la Bamakɔ o kɔrɔ b'a yira ko labɛnniw ma jɔ u bɛ senna Senatolonta Fédération ɲɛmayaso kalafili ko b'a don kunnafonidilaw ka bɔ ka caya o de ye fédération ka laɲini ye min b'a to diɲɛmaw na bɔ a kalama juma tɛmɛnen utikalo tile 18 san 2023 Ibrahima Traoré Fédération secrétaire général ye kunnafonidi kɛ hakilina jiginna a tun y'a yira ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira cɛbɔ sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛli kama ale ye cɛbɔ kelen dɔrɔn de yamariya n'o ye fédération ɲɛma Mamutu Ture Bavieux ye cɛbɔ tɔw jɛkulu ka fɔla olu ka sɛbɛnw man ɲi Salaha Babi Tɔnbukutu ligi ɲɛma o mini Bavieux ye kala fili san 2019 ale ka cɛbɔ sɛbɛnw ma ta jɛkulu y'a yira k'u man ɲi Mamutu Ture Bavieux kɔni bɛ kaso la kabini utikalo tile 9 tɛmɛnen tile kelen ka kɔn a ka kasoladon ɲɛ utikalo tile 8 tɛmɛnen Bavieux na cɛbɔ ɲɔgɔn y'u ka yɛrɛ ko fo baaraw daminɛ n'o ye campagne électorale ye Mamutu Ture Bavieux kɔni bɛ kaso la kunnafoni y'a yira ko a bɛna taa ɲɛfɔli kɛ musakako la n'o ye wariko dɔ ye Mali wasabulon na ka d'a kan a y'o baaraw kɛ Ala ma hinɛna jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ka waati la Salaha Babi na cɛbɔ ɲɔgɔn kɔni y'a yira k'u fana bɛna taa kala fili utikalo tile 19 nata CICB la karijan tɛmɛnen utikalo tile 13 u y'u ka yɛrɛ ko fo baaraw daminɛ n'o ye campagne ye u ye kunnafonidilaw ladɔnniya k'u ye fédération wele bɔgɔ jɛninen kan n'o ye TASI ye tribunal arbitral des sports diɲɛ kuru kara farikolo ɲɛnajɛ kiiribulon an ka tarata nata ma kɔnɔ n'o bɛ bɛn utikalo tile 19 ma kalafili don VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kalasigi don. An balimaw an ye nin de sɔrɔ bi ka di aw ma ni farala ɲɔgɔn ka Justin ani Shekmar Tero fɛ Modibo Danbele ale tun bɛ micro la an ka foli bɛ an kanubagaw bɛɛ minnu bɛ kan ka lamɛn walima minnu bɛ kan ka lajɛ aw ni ce aw k'an bɛn ni ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ ma. Papa, maman, ils sont maliens. Tata, tonton, ils sont maliens. Souda, Keita et des maliens. Moi aussi, je suis malienne. Ah, Malika Dissa. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan.